Foli ani tanuli amota ko ɲɛsin an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma Maliba TV1 jabaranin kan. Dugu jukɔrɔbɔ nafolo minisiri ye laseli kɛ ko sanubɔ baara bɛna jɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka taa juin kalo tile 15 ka se septembre kalo tile 30 ma san 2026 ka kɛ ni sariya sen minnu bilala sen kan ko fɛɛrɛ in bɛ ɲɛsin samiya donda waati seli ma min laɲini ye ka sanu kɔɲɔw lasago ka ɲɛ o waati o de okumu kɔnɔna na ko a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ u ka o latigɛ in labato. Akanako dakuna gulumasiri tabaw ye laselikɛ k'u ye jatigɛwalekɛla 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko bɔ baara la ani ka fara u ka subahanaminɛw kan u ka sanfɛ susuli dɔ senfɛ bele daga Segu mara o la a jirala nkɔ ko Africa Corps ka sanfɛ kɔlɔsilikɛlaw bɔra jatigɛwalekɛlaw daga yɔrɔ dɔ kan Kulukoro mara la ni k'u bɛɛ bɔ baara la yen fana ko ka sangani u ni gulumasiri tabaw ka jɛ ka baara ye Africa Corps ka fɔ la ko baara in ɲɛnabɔra ka ɲɛ k'ali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu susura olu a kɛ jɔnjɔn ma dɔ fɔlɔ o sira fɛ gulumasiri tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma ba ka cɛdenw fo ni ka a jira ko jateminɛ baaraw bɛ sen na walasa ka dansigi farenwalekɛlaw ka taama la. Ni han bɔra yen nɔ han bɛ taa kɔkan kibaruya dakuna an bɛ don Niger yen jamanakuntigi Général d'armée Abdurahmane Chani ye Angleterre jamana lasigiden Catherine Ingler bisimila ka kɛ ni a ka san 6 lasigidenya baara kuncɛli ye u ka kumaw kɔnɔna na lasigiden ye Niger jamanadenw ka muɲuli tanu ani ka foli lase faamaw ma u ka jɛ ka fɔ la ale min ka baara ɲɛsira jamana filaw ka cɛsiraw sabatili ma. An b'a kuncɛ RD Congo Chinois ka dɔgɔtɔrɔ Jole Maduru ye ɲɔgɔn ye sɔrɔ ni jamana kɛnɛya ɲininikɛla ɲɛmaw ye Kinshasa walasa ka Ebola banakisɛ cogoya jateminɛ ani ka jɛ ka fɔ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ɲinini sira fɛ u ka kumaw bolila fɛɛrɛw kan bana kofɔlen sɛgɛsɛgɛli la banabagatɔw ladonni ani kɛnɛya sabatili ma ko bɛ bila u ka kalo 3 cidenya baara dɔ minɛ kɔnɔna na yaasa ka Kongo jamana dɛmɛ u ka cɛsiriw la. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.